أجداد أبرهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم. الحمد لله رب العالمين. أمبي على تنوكا أبركدا أمبي سالي تدولا سون هيرماكا نوي على كراباي kisi ani nema baka ana somo bela jele ani mawo madi yutu nyonya fokata jodon se ala kanin aw bela jele nye o jamakulu sanuma infe bi wajulu kenekani ye anye bamako yirimajo esadi 26 marsi konana kabe septembre kalot le tama sambafla ani muga ani duru o min bena mauludu ale denguni suma ni kene sanuma imbela be jamiyatul ansar din international fe sango san min be nyenamaya mali ho conseil islamique nyama bafe islamia jigi an islamia demeba ke ba minye alakira norobla nintleina keta ani fota bela jelena ala sonama kenenka barakun folo kera Sherif Ahmad Tijan Haidara fe yani chokoroba nyuman ka kene la soro ay la selike kamu wasa yana ka chokoroba nyuman ka kene la soro islamia konnana jihadi munun kera akera kechuga mununa ni munu bina konnana ni la selina aw bena wala li bela jelen soro nin aw anga jeka nyamada ofe shaytanul la'in rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi al-athhar وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين. نرحب بضيوفنا الذين أجابوا دعوتنا لنحتفل معا لمولد المصطفى نقول لهم أهلا وسهلا ومرحبا. البلد بلدكم والبيت بيتكم والإخوان إخوانكم ونحن في خدمتكم ما أبقينا الله حيا. شكرا لكم الله يفتح عليكم. أنكرمغو على فولينكو أنصليكو أن كربك محمد صلى الله عليه وسلم أنصليكو أصدق وسنمونكو أنا كصحابة يوم أنغ فولي onyeshine mbe au bema minu nyekene soro ani minu ma soro dorula kama anga foli bi au be anga foli bi anga dinambawe noye au conseil nyemro e Niger ani Tijaniya khalifa général Niger an Niger Misriba Almami ani médecin directeur nunu bébé amboloya suina minu bora Niger ka ambonya kana fara anka amba fuye ku bismillah. O kofe Sénégal Dakar anye de ciden chama soro minu bora Dakar kana fara anka ka mauludu ke. O kofe anga foli be nabaga be an Turquie ambassadeur an karamogo ananga docteur ale de blalu nya kana Hamza Maiga kana suina bonya ambolo amba fu be ku bismillah. Nambora edu
an bi le 10 9e mois 2025 o mawludu denkundi kɛnɛ kan nin yɔrɔ in na an ka fanga ala ye minnu bila an kunna bi an b'u fo u ka baara ɲumanw na mawludu kɛnɛ in k'a daminɛ so fɔ yan fo ka taa bila a b'a fɔ cogo di wusulanda yɔrɔ la Tour d'Afrique u kelen bɛ ka finitigiw bila bɛɛ la adamadenw kɔlɔsili ala kɔfɛ ani ko bɛ se ka kɛ bonya kɔnɔ mɔgɔw ni bɛ se ka kisi cogo min na fanga y'a cɛsiri a la u y'u cɛsiri jama in n'a bonya bɛɛ pompiers a bɛ fɔ olu ma cogo di ayiwa protection civile mɔgɔw bɛɛ bɔlen don faamaw fɛ ko adamadenw bɛ se ka kisi ka kɔlɔsi cogo min a sara bɛ ala bolo n y'a fɔ n bɛ segin a kan anw ka taabolo kabini ala k'an da an da tɛ politiki la an da tɛ politiki la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini an ma tila an da la fɔlɔ anw da tɛ politiki la nga an bɛ bɔ yan kɔni alors ni ma ala ye yan mara di maa o maa ma anw ka balo kɔnɔ jɔyɔrɔ kelen dama de bɛ anw na n'i ye ɲuman kɛ k'i fo k'i ka ɲuman fɔ ni min ma ɲɛ ka kuma i fɛ i k'o dilan cogo ɲini anw ni yɔrɔ ye di fanga ko la kɔni anw bɛ to nin kan anw t'i yɛlɛma ni jamanadenw degunna n'u y'a se anw ma an b'a s'u ma n'an yɛrɛ bɔra min kalama dekun na jamanadenw kungo la an b'a s'u ma nka anw tɛ faama ye dɛ marifa t'an bolo bere t'an bolo nka an bɛ ala ka hima kɔnɔ o la anw niyɔrɔ ye ladili ni bilasirali de ye anw ka kira y'o de fɔ Bukhari ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min bilala kunna don min na a ka masakɛ ko a y'u labato ko hali n'u ye dan sago i kan ko a ye sabali a k'a to ala ma nin ye Bukhari ka kuma de ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ min bɛ karamɔgɔw la o ye bilasirali ye dɛ fo ni karamɔgɔ min mago bɛ fanga na n'i mago tɛ fanga na e t'i chaise ɲini ye o tuma na n'u filila a fɔ ni min fana ɲɛ na o fɔ anw tɛ y'o ye o tuma na Mali fanga anw ka cadeau ye min ye a ye kɛ ladiri ye a ye tile a y'a ka baara kɔlɔsi jamana in sigi bɛ min kan a ma nɔgɔ ni min ye fanga sɔrɔ ko a b'a ta sara a kana sɔn n'u y'a su ka kɛ mɔgɔ minnu kan a y'a ɲɛɲini a y'a sɛgɛsɛgɛ yan'a ka nimisa kɛlenw na a y'a ɲɛma da a ka kow jateminɛ a y'a tulo majɔ a ka kumaw lamɛn anw ka ladilikan ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ an faso Mali ala k'a kɔlɔsi Mali ala k'a kɔlɔsi ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ faama minnu wulilen bɛ n'o ye tenitigiw ye u bɛ wo bɛɛ kɔnɔ u ye layidu ta an ye k'u bɛ faso bɔ bolo la an ka dugawu b'u ye u bɛ minɔgɔw la u bɛ jogin u bɛ faga malgré tout u bɛ sa u cɛ la k'u bɛ Mali bɔ bolo la an bɛ dugawu k'u ye ala k'u kisi ala k'u se aw ni ne an bɛɛ ka dugawu ye ala ka an ka mugutigiw se n'u ma se a man ɲi ala k'u se
u bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka don ni juguw cɛ anw ka dugawu ye nin ye ala k'a minɛ n'an bɔra yen mɔgɔ caman y'i seko kɛ misiw dira sagaw dira an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye ɲɔgɔmɛ 4 de di ɲɔgɔmɛ 3 dɔ y'a 4nan dafa bi u y'u seko kɛ u sara bɛ ala bolo ani ko jɔnni baramali mɔgɔ a tɔgɔ ye di o don wa k'olu fana ye bonyaw kɛ u bɛɛ sara bɛ ala bolo mɔgɔ caman de ye bonya kɛ mais bɛɛ sara bɛ ala bolo ko tetigiw fana ani jitigiw bɛɛ y'i seko kɛ mawuludu in na a bɛɛ sara bɛ ala bolo ala k'aw bɛɛ sara hɛrɛ la maa o maa ye dɔrɔmɛ dɔn a la san wɛrɛ k'a sɔrɔ i b'i te gosi ko alhamdulilayi ala m'a kɛra ten ala m'a kɛra ten su in na n kun ye layidu ta aw ye mawuludu yɛrɛ su n ye layidu ta aw ye an bɛ yɔrɔ min na bi silamɛ karamɔgɔ bɛɛ n'i bi siran ala ɲɛ n'i b'i hakili kan an ka kan ka ɲɔgɔn to yen ka silamɛya yɛrɛ sauver silamɛya yiri ju bolo dɔ bɛ ne bolo ne bɛ ka kule ko a ye na yan a ye na yan bolo dɔ bɛ tijaniya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan bolo dɔ bɛ kadiriya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan bolo dɔ bɛ wahabiya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan ko an de ta ye tiɲɛ ye y a pas de problème mais ni jɛlɛtigi nana ko a bɛ jiri ju tigɛ dun a kan ka yiri bolo bila a bɛɛ ka na ɲɔgɔn minɛ ka jiri ju kisi alors silamɛya bɛ yɔrɔ min na bi a jiri ju u y'a caman tigɛ a ŋɛnɛ-ŋɛnɛna foyi t'a ni bi ni cɛ bilen ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bɛ siran lahara ɲɛ i dalen bɛ saga kunun na i balima silamɛ ka kan ka bɔ i kɔnɔ i ka kan k'i ɲɛsin silamɛya yiri kɔlɔsili ma mais n'i ko ala b'a kɔlɔsi danga de b'i nɔfɛ ala ko k'anw de b'a kɔlɔsi n'a ye sɛbɛ y'an kunna a b'an dɛmɛ samakɛlɛ wulila k'u bɛna bin alikaba kan kira bangena o san de histoire dɔw la o don silamɛ tɛ yen aburahata n'a ka sama selen makan k'u bɛna alikaba ci jibrila ko ala ma a ko ala i b'a to i ka so ka ci ala i b'a to i ka so ka ci a ko jibrila ma a ko n kale n'an ka bonya na ni muwahidu cɛ kelen kun bɛ yen ou bien muso kelen c'est à dire n'o y'a sɔrɔ makan bɛɛ kɔnɔ cɛ kelen dama ko a dan bɛ ala la walima muso kelen bɛ yen o ko a dan bɛ ala la ko ni ala senkun tɛ don a la n ko min jɔ o muso kelen bɛna mun kɛ samakɛlɛ jama na n ko min jɔ o cɛ kelen bɛna mun kɛ samakɛlɛ jama na ni ala da kun tɛ don a la la ilaha illallah o tuma na anw de bɛ diinɛ in dɛmɛ mais o ma sɔrɔ min kɛ ala ko jibrila ma komi silamɛ kelen tɛ yen n'o tɛ n kun b'a ko to o bolo nka komi silamɛ kelen tɛ yen jibrila kana to n ka so ka ci o labanna cogo min na tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul an hakili la karamɔgɔw y'o fɔ ye a bɛ faamu o tuma na anw de bɛ silamɛ anw de ye ala ka kɛlɛdenw ye ka silamɛya kɔlɔsi silamɛya fɛnjugu bɛɛ fɔra a ma ko mɔgɔ faga diinɛ don ko a tɛ hinɛ
n'a sera ko a bɛ dan sago ko silamɛya y'o de ye ka bɔmu don misiri kɔnɔ k'a éclater k'aw bɛɛ faga ka kerecɛnw ka église ci ka taa bi boli batolaw kan k'u faga k'u bɛ boli bato ko silamɛya ti foyi fɛ a yɛrɛ kɔ kuma jugu foyi tɛ yen bi min tɛ ka fɔ silamɛya ma mɛ n b'aw fɔ aw ɲɛna bi wallahi nkalon don b'a ɲɛ wa i bɛna ni dalilu de ye dalilu ye mun ye anw ka silamɛya ma minɛ nin fa bolo a karamɔgɔ m'anw tuubi a karamɔgɔ tɛ ciden ye u ka seko ma ci ciden ye kelen de ye muhamadu rasulullah kira kelen de cira an ma an bɛ ɲininkali kɛ yala o kira ko an ka mɔgɔ faga wa yala o kira yɛrɛ ye mɔgɔ faga wa o kira ko an ka mɔgɔ diyagoya i ka kɛ silamɛ ye wa o kira yɛrɛ ye mɔgɔw diyagoya ka kɛ silamɛ ye wa est ce que joli tun b'o kira ka bamuru da la o de ɲɛ kan ka ɲini hakika la binkɛn bɛ silamɛya kan mɛ bi ma k'a kan silamɛ nafigiw minnu mako ko ganimɛ wali nafolo ɲininaw diyagoya fanga ɲininaw diinɛ tɔgɔ la olu de ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ diyagoya fo n ka mara kɛ diyagoya fo n ka nafolo kɛ n kun baara kɛ bali n ka wari sɔrɔ olu de ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ fɛnkɛ balu ka walifɛn cɛ ka k'u kun ni bamuru ye walima ni marifa ye n bɛna walawala i ye ne ka kumaw na n y'a f'i ye n'a ye dara ko n ko an y'a tɛntɛn tɛmɛ bɛɛ la k'a ban n bɛ fɛ ka mun fɔ an ka alakira ta o de cira an ma histoire bɛɛ bɛn kɛra min kan kira ye kɛlɛ joli kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye kɛlɛ joli kɛ a ka kiraya daminɛna a yɛrɛ si san 40 a bangena Magan a ye san 13 kɛ Magan kiraya la histoire dɔw ko san 12 o bɛ faamu histoire ko la san 13 Magan ka na san 10 kɛ Madina alors san 23 a y'o de kɛ kiraya la o san 23 in kɔnɔ kira ye kɛlɛ joli kɛ o san 23 in kɔnɔ a bɛ fɔ kɛlɛ min ma gazuwa el gazu a y'o 27 de kɛ ka kɛlɛ labɛn kira yɛrɛ b'a cɛ la kira yɛrɛ ka bamuru b'a bolo a faralen bɛ kɛlɛdenw kan an ka taa kɛlɛ kɛ u ko a y'o 27 de kɛ a yɛrɛ bɛ kɛlɛ la mais histoire wɛrɛ la u ko a ye 25 de kɛ histoire wɛrɛ la n bɛna tila k'a bɛɛ bɔ yɔrɔ fɔ histoire wɛrɛ la u ko a ye kɛlɛ 29 de kɛ a yɛrɛ bɛ min na a ko lakin el mashhur ko nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen bannen kɔ ko a wulibali kɛra kɛlɛ 27 ye kira yɛrɛ bɛ kɛlɛ min ɲɛfɛ a yɛrɛ b'a kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen kɔ ko a kɛra kɛlɛ 27 o kɛlɛ 27 in kɔnɔ 9 b'a la fagali kɛra min na a ye kɛlɛ 27 de kɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la siɲɛ 27 mais siɲɛ 27 in bɛɛ 9 dama de b'a la su bɔra min na
i n'a fɔ baduru kɛlɛ i n'a fɔ uhudu kɛlɛ i n'a fɔ handaku kɛlɛ i n'a fɔ khaybara kɛlɛ i n'a fɔ fatuhu maka ani hunain a faamuna a ko mais a tɔ minnu bɛ yen ko kira bɔra ka fara kɛlɛdenw kan ko mais kɛlɛ ma kɛ cɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ a la i n'a fɔ ghazwatu ashira ani tabuku o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛlɛ ma kɛ tuma caman o bɛ taa sɔrɔ kafiriw b'olu la kɛlɛ ti bɔ ɔ kɛlɛ kɛra 9 de la nka saraya o ni gazuw fana ti kelen ye saraya kɔrɔ de kira ye kɛlɛdenw labɛn k'a ka sahaba dɔ nommé ka kɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye k'u bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mais a yɛrɛ ma taa a bɛ fɔ o ma ko saraya a yɛrɛ ma taa kɛlɛ min na mais ale de ye yamaru di u ka taa a bɛ fɔ o ma saraya o saraya min filɛ ko histoire sɛbɛnnaw ka sɛbɛnni na bɛn kɛra min ka a bɛɛ la k'o kɛra siɲɛ 60 kira ka kɛlɛ labɛn ko a ye taa kɛlɛ kɛ ko a yɛrɛ t'a la dɛ a ye cidenw de ci mais ale yɛrɛ ma taa ko o bɛnna kɛlɛ 60 ma à peu près 60 guerres à peu près histoire kuma de don a ko mɔgɔ joli fagara silamɛw la kira ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ kira ka kiraya bɛɛ kɔnɔ fo ka taa segin ala ma adadul qatla min al muslimin silamɛ mɔgɔ hakɛ min fagara ko mɔgɔ 200 ka taa se mɔgɔ 250 ma takriban kira ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ ni min tora kɛlɛkɛyɔrɔ la silamɛw la silamɛ 200 ka taa se mɔgɔ 250 ma ko o de sara kira tile la adadul qatla min al mushrikina kafiri minnu tora kɛlɛ la ko k'a daminɛ mɔgɔ 800 ka se mɔgɔ 1000 ma takriban ko a bɛ bɛn o ma kira tile la kafiri hakɛ min fagara ko k'a daminɛ 800 ka taa se 1000 ma takriban kafiri min sara kira tile la jihadi la ni kuma ninnu bɔra mini ibnu hisham a b'o kitabu lajɛ el-waqidi a b'o kitabu lajɛ ibnu kasir a b'o kitabu lajɛ nin bɛɛ bɔra ni histoire sɛbɛnnaw de kunna diɲɛ kɔnɔ histoire sɛbɛnna si tɛ yen min bɛ ninnu ɲɛ min ye silamɛya histoire sɛbɛn a tɛ yen olu ka kumakan ye nin ko silamɛ min tora kɛlɛ la k'a daminɛ mɔgɔ 200 ka se 250 o silamɛ hakɛ de sara alakira tile la mais kafiri min sara k'a daminɛ mɔgɔ 800 ka se mɔgɔ 1000 ma k'o ɲɔgɔnna de sara alakira sɔlɔlɔ silamu tile la kɛlɛ la a bɔra kitabu minnu kɔnɔ ibnu hisham waqidi ibnu kasir o to yen a ma fɔ ko silamɛw de ye mɔgɔ fagalaw ye ko silamɛw de ye mɔgɔw faga silamɛw de bɛ joli bɔn mais n bɛna n'i ye yɔrɔ jumɛn harbul alamiyatil ula première guerre mondiale kɛra à 1914 ka taa se à 1918 mais mɔgɔ joli fagaraw la a ko k'a ta mɔgɔ 15 ka taa se 20 ma k'a daminɛ mɔgɔ 9 ka taa se mɔgɔ 10 ma o ye sɔrɔdasiw ye kuma in faamu dɛ première guerre mondiale k'a daminɛ 1900
14 kana 1918 mɔgɔ miliyɔn 15 ka se mɔgɔ miliyɔn 20 ma o de fagara première guerre mondiale la a ko mɔgɔ miliyɔn 9 b'a la ka se mɔgɔ miliyɔn 10 ma o bɛɛ ye sɔrɔdasiw ye o tuma na k'a daminɛ miliyɔn 15 ka se miliyɔn 20 ma n'i ye miliyɔn 10 bɔ a la a tɔ tɛ miliyɔn 10 wɛrɛ ye wa o tuma na o bɛɛ ye innocent ye u sen tɛ kɛlɛ la u da tɛ kɛlɛ la bomu y'a dɔw faga kɔngɔ y'a dɔw faga banajugu y'a dɔw faga k'a daminɛ 1914 ka se 1918 mɔgɔ miliyɔn 15 ka se mɔgɔ miliyɔn 20 ma o de fagara première guerre mondiale la a sɔrɔdasi o ye mɔgɔ miliyɔn 10 ɲɔgɔnna ye ou bien miliyɔn 9 ko a tɔ o bɛɛ ye innocent ye u m'a min u m'a bɔ bomu jiginniw kan k'u fa fu kɔngɔ ye dɔw faga dumuni tɛ sɔrɔ banajugu wulila ka dɔw faga fu u ye première guerre mondiale ye silamɛw y'a wuli wa a wulila silamɛya tɔgɔ la wa mais a fɔra silamɛw bɛ mɔgɔw faga mais a tɛ première guerre mondiale wuli cogo ɲini ni diinɛ ko kuma b'a la karamɔgɔw ko b'a bolo lahara dɛ aw bɛ ka balo ɲɔgɔn juguya ni hasidiya la silamɛya yirisun ju bɛ ka tigɛ nkalonba tigɛ la kira tun bɛ gɛsɛ ɲimi ta dɛ a tun bɛ dumuni kɛ n'a bolongɔni 2 ye o tɛ tamaro ye anw ka to mɔnen n'i ko i b'o dun ni i bolongɔni 2 ye kɔngɔ b'i fa o bɛ wuli k'i sigilen to yen bolongɔni 2 dɔ wɛrɛ tɛ fɔ nin kɔ seli de y'a bɛɛ ye a ye seli seli de y'a bɛɛ ye seli t'a bɛɛ ye dɛ ayi n'i ko mɔgɔ ka seli i jɔ ye k'a tɔ ɲɛfɔ a ye n'o tɛ e kafirilama bɛ sa parce que i ye alakira janfa i bɛ ka kuma min fɛ i y'o fana janfa a y'a ka cɛ ka kuma lajɛ a ka seku Ahmadu bunu Hanbali an yɛrɛ ta don Ahmadu bunu Hanbali y'a to juma seli la a bɛ kutuba de la a kasira fo a bɛna dɛsɛ ka kutuba kɛ u ye Ahmadu bunu Hanbali ɲininka a ko mun kɛra a ko walayi ko ale hakili jiginna alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ la ko a y'a fɔ a ka sahabaw cɛ la ko hali a t'i mɛn ko mɔgɔw bɛna seli kabini si finman don fo ka taa jɛ k'a sɔrɔ ala m'i ka arakan kelen minɛ mais seli bɛ n'i faga Ahmadu bunu Hanbali de y'a fɔ ko alakira ko ten i bɛ seli kabini si finman don fo ka taa jɛ ala tɛ arakan kelen minɛ o tuma na mun na an t'o ɲɛɲini mais Ahmadu bunu Hanbali ko bi de don ko kira kun kan bɛ min ma dɛ ko ale tile in de don o kutuba ni bi cɛ san 1000 ni kɔ Ahmadu bunu Hanbali ka nin kutuba in ni bi cɛ san 1000 ani kɔ alors n'an ko mɔgɔw ka seli min bɛ seli tiɲɛ n'i m'o fɔ e ye ala jugu ye i ye ala kira jugu ye walimusotigi bɛ seli tiɲɛ hasidiya bɛ seli tiɲɛ dabalijugukɛ bɛ seli tiɲɛ haramu dun bɛ seli tiɲɛ n tɛ maa wɛrɛ fɛ n yɛrɛ kɔ o ka seli ti minɛ nin ti fɔ o a ye seli alhamdulilayi selila cayara misiriw fara kira ko misiri bi fa fɔ da la ko mɛ ala ɲɛsiranɲɛ maa kelen t'a kɔnɔ aha a y'a janto a yɛrɛ la wa ma ala rasuli illa al balagh allahumma fashhad qad ballaghtu اللهم فاشهد قد بلغت الله كي هيدرا شيري ني الله سي
ne min dɔn n y'a lase ne tɛ foyi dɔn ko alakira ko an jogo ka ɲɛ an ka jogo juguya dabila ne y'o lase jabbar don o don silamɛw bɛ ɲɔgɔn kan astagfirullah selilaw bɛ ɲɔgɔn kan deuxième guerre mondiale au kɛra 1939 jusqu'à 1945 deuxième guerre mondiale guerre min wulila diɲɛ kɔnɔ ka bɛɛ faga a ko mɔgɔ min fagara deuxième guerre mondiale la ko k'a daminɛ mɔgɔ 70,000 ka taa se mɔgɔ 75,000 ma k'o ɲɔgɔnna de fagara deuxième guerre mondiale la aha i y'a faamu wa 70,000 ka taa se 75,000 ma k'o ɲɔgɔnna de fagara environ takriban k'o ɲɔgɔnna de fagara deuxième guerre mondiale la ko mais sɔrɔdasi min fagara deuxième guerre mondiale la ko sɔrɔdasi 21,000,000 ka taa se sɔrɔdasi 25,000 ma ko a tɔ bɛɛ ye sivili ye ko ni bomu ma min faga marifakisɛ ma min faga ko kɔngɔ y'o faga walima banajugu min wulila o ye innocent faga nin ye silamɛya ka su ye wa mais fo an k'a faamu u bɛ kuma futuhatu minnu kan u ye mɔgɔw faga silamɛw ye mɔgɔw ka jamanaw minɛ kira muhamadu sen t'o la kira y'o kɛlɛ o kɛlɛ kɛ n ma nin kɛlɛ in jatiya n bɛ tila k'a ɲini ka n'a f'u ye a kɛlɛ kelen o kelen sababu jumɛn y'a wuli sababu kelen t'a kɛlɛ dɔ la min kɛra ko e ka don silamɛya la a tɛ yen ala bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ la ikraha fi din karabali tɛ silamɛya la n'i bɛ silamɛya fɛ i bɛ don a la n'i t'a fɛ i b'a to yen nka i ka tɔɔrɔ kana se silamɛw ma ne ye question dɔ lasegin an ka ɲininkali ni jaabi la foro la n y'a dabɔ su in na de kama ɲininkalikɛla ko ne ma da la u ko an ka karamɔgɔ ne ka karamɔgɔ dɔ don ne ma da la n ka karamɔgɔ ye nin ko haidara ma zonnuka bi an takuna mali jumhuriyatan muslimatan a y'a sɛbɛn cogo min na ne ka karamɔgɔ tɛ ni n ka karamɔgɔ min don mɔgɔ dɔw hakili ka dɔgɔ u hakili ka surun a bɛ se ka k'o dɔ ye ko haidara e hakilila ye jumɛn ye n'a fɔra ko mali bɛ kɛ silamɛ jamana ye e hakilila ye mun ye c'est grave a tɛ n dɔn mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ dɔ nɔfɛ i t'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ a ye hakilila la kodɔn na kuma dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ siɲɛ 2 a bɛɛ ye tiɲɛ ye tiɲɛ fɔlɔ ye jumɛn ni maa min ko mali tɛ silamɛ jamana ye an b'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ nka ni mɔgɔ min ko tuguni ko mali ye silamɛ jamana ye an b'a fɔ n ko i ye tiɲɛ fɔ fila bɛɛ ye tiɲɛ ye a bɛ dépend e y'a miiri cogo min na a bɛ dépend kuma bɛ fɔ sababu min na circonstance min na
ne mana mɔgɔ dɔ ye k'a bɛ jigin mɔgɔ min kɔnɔ ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye k'o tigi kalannen don a tɛ silamɛya si dɔn yɛrɛ ne ti jamana si dɔn min bɛ Mali bɔ silamɛ jamanaya la bilahi bilahi ne t'o jamana dɔn n bɛ fɛ ka mun fɔ yan musow lajɛ dugu ma ni sanfɛ a bɛɛ ye disɛ biri k'a yɛrɛ sutura bere bɛ jɔn nɔfɛ o la jeni y'u diyagoya a ɲɛ fɔr'u ye u dar'a la u y'a kanu u y'a kɛ Ala kama k'a sɔrɔ u ma wajibi Magan Madinɛ disa bɛ musow kun na n'i ma biri i b'a ye sisan anw taw y'a kɛ Ala kama mais olu fɛ i tɛ se k'a bila de o ye diyagoya de ye o tɛ Ala kama ye anw b'u ɲɛ o la a bɛ faamu wa bɔ yen ni maa min ko Mali ka kɛ silamɛ jamana i b'a ɲininka ko silamɛ jamana de kɔrɔ ye di a k'a kɔrɔ f'u ye a k'a fa ɲininka min ko a ka kɛ silamɛ jamana a ba furu sirila silamɛw de fɛ ni Ala ka sira ye a k'a fa ɲininka ni maa o maa ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye a fɔ t'i fa ɲininka i ba furu sirila jɛnɛw fɛ a sirila silamɛya ka sira de kan hukumu dafalen a ma siri église la a ma siri boliso kɔnɔ o tumana yanni i ka wolo i ba furu sirila silamɛw fɛ yan ye silamɛ jamana ye e yɛrɛ wololen dun i taara église la ka t'i tɔgɔ da i fa taara i tɔgɔ da boliso la n'a kɛn tɛ k'a da misiri kɔnɔ a y'a da silamɛ jama de cɛ la yan ye silamɛ jamana de ye ni i fa sara a ka tiɲɛ bɛ tila cogo di église de b'a tila wa i fa salen i fa tiɲɛ bɛ taa tila boliso la wa Mali gouvernement de b'i fa tiɲɛ tila wa silamɛw de b'i fa tiɲɛ tila kuranɛ ko min lizakari mislu hazal unsayayn tribunal b'a tila wa cɛ niyɔrɔ fila muso niyɔrɔ kelen kuranɛ y'o de fɔ Mali tiɲɛw bɛ tila ten aw ko silamɛ jamana aw mago bɛ mun na ni misiri don misiri bɛna caya an ka so ye Mali la yan aw ko silamɛ jamana aw ye mun ye yɔrɔ dɔ la min tɛ yan a y'a fɔ u tɛna foyi f'u ye yɛlɛko dɔ kɔ parce que kabako da de don quoi ni dɔnni dɔgɔyara dɔrɔn i degera setanɛya ni ka dan sagoli min kɛ o de bɛ to i la fo a bɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ tɔgɔ ci nin diinɛ dumanba in hinɛ ni makari diinɛ o de taara kɛ mɔgɔ faga ni joli bɔ diinɛ ye o de taara kɛ dangaden diinɛ ye kabini den ma wolo a b'a faw nɛni a n'a karamɔgɔw an ka bɔ yen o bɛ fɛ ka mun f'u ye k'u ka so bolo tigɛ kɛ k'u ka jɛnɛyakɛla faga kɛ k'o de ye Ala ka sariya ye o dama fara walimuso la o tɛ Ala ka sariya ye hasidiya dabila o tɛ Ala ka sariya ye a ye tilen a ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya o tɛ Ala ka sariya ye a y'a janto a bangebaaw la o tɛ Ala ka sariya ye e ma foyi ye Ala ka sariya la sentigɛ ni bolotigɛ kɔ min y'i kunnafoni o sentigɛ ni bolotigɛ Seydina Umar san dɔ la u ye so o so minɛ Maka so o so minɛ na Madinɛ k'u b'u bolo tigɛ Seydina Umar ko a si bolo kana tigɛ
amul majaa Seydina Umar a ko sonbolo ti tigɛ ɲɔw ma ɲɛ malo ma ɲɛ fɛn ma sɔrɔ n ti sonbolo tigɛ ɲinɛ Umaru ye sonbolo to yen n'i ye suɲɛni kɛ sariti de bɛ lajɛ a ye min suɲɛ a bɛ nisabu bɔ wa min yɛrɛ y'a suɲɛ silamɛ don wa silamɛ don wa kafiri bolo ti tigɛ fo n'a yɛrɛ ko a ye juge a ka fɛn na kafiri bolo ti tigɛ n'a ko ka bolo tigɛ jɔn de ko bolo kana tigɛ ne de y'a fɔ ne m'a fɔ aw bɛ k'a faamu cɛnni sira min kan ne m'a faamu ten ne y'a fɔ a y'a faw ɲininka ne n'aw faw sigira nin kɛnɛ in kan ne y'a f'u ye a don Amadu Tumani bɛ transition don an y'a invité a don Amadu Tumani yɛrɛ mana mɛn a y'a ka délégation bila ka na a y'an bonya Ala ka hinɛ na Amadu Tumani y'an bonya an ka président o tuma na ne ko silamɛw k'a lajɛ cɛnni bonyana u ye wali iziniw de ci Bamakɔ yan wallahi u ye dɔw sigi u sen tɛgɛ kɔnɔ fo na Ala y'u dɛmɛ ɲɔtɛ u bɛ sa sɛgɛn na ka iziniw ci k'a nafolo bɛɛ cɛ ka wali bitigiw cɛ ka bazin a tɔgɔ ye di pisiw cɛ ka taa kɛ ka misiriw kɛrɛ fa et puis sunkalo fɛ ne de y'a ɲini silamɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ka alimami bɛɛ wele Bamakɔ alimami bɛɛ a don alimami 70 ni kɔ de tun bɛ yen a mɛnna dɔɔnin alimami 70 ni kɔ an y'u ko 500 ayiwa o tuma na ko alimami 500 a kuma bɛnna sa o ne hakili ma ɲi bilen an ye alimami bɛɛ wele a don vraiment alimamiw y'an bonya u nana président de la république a y'a ka cidenw bila ka na o kɛra min na Amadu Tumani Ala ka hinɛ na a y'a ka cidenw bila ka na ne ko bon an bɛ min ɲini silamɛw fɛ n'i ka carte d'identité bɛ dilan bɛɛ ka t'i ka carte kura dilan sisan i yɛrɛ k'a sɛbɛn i ka carte kan ko je suis musulman faama t'a kɛ dɛ e min ko i bɛ Ala fɛ e yɛrɛ de b'a sɛbɛn i ka carte kan ko musulman n'an bɛɛ y'a sɛbɛn an da ka ten n ko ni musulman i minɛna suɲɛni n'a sɔrɔla musulman don teletigiw b'i wele i bolo bɛna da tele ka a jɔ a kan Mali bɛɛ k'a filɛ u k'a tigɛ n ko ni bolo fila tigɛra fo ka Mali sa so ti minɛ a kɔnɔ bilen Manil Fart Manil Muhi Manil Nasir Manil Wahab Manil Jami Manil Kafi Wahid o yɔrɔ la denmisɛnw a y'a faw ɲininka o yɔrɔ la a ka cɛkɔrɔba dɔw wulila ko ne bɛ ka fɛn fila don ɲɔgɔn na ko république islamique ko a ni état islamique k'u kɔrɔ tɛ kelen ye ne ko an ma république islamique état islamique fɔ dɛ anw ko silamɛw de k'a sɛbɛn ko n ye silamɛ ye n'i ye suɲɛni kɛ i bolo bɛ ŋuna bolo fila mana tigɛ sondi minɛ bilen ne ye nin fɔ mais olu yɛrɛ de ko ne tɛ état islamique ni république islamique kɔrɔ dɔn k'olu pɛrɛlen tɛ ka don o la ko hali ni faamaw sɔnna k'olu pɛrɛlen tɛ billahi al-aliyyil azim Mali ye silamɛ jamana de ye Mali ye silamɛ jamana ye bolotigɛ kɔfɛ ko n'i minɛna jɛnɛya la ko k'i faga maa de bɛ minɛ jɛnɛya la silamɛya la jɛni bɛ minɛ jɛnɛya la
ala yɛrɛ ma sɔn maa ka minɛ jɛnɛya la anw ka sariya ko silamɛya i bɔra ka taa dugu kɔnɔ walima i taara foro la i nana sɔrɔ cɛ dɔ ni muso dalen don i ka so i ka dilan kan i nana sɔrɔ cɛ b'a sanfɛ a bɛ hakɛ to sariya ko di ko kana cɛ bugɔ kana nɛn dɛ taa seerew ɲini fɔlɔ fo seerew de kana seere 4 o 4 bɛɛ ka na k'a fɔ juge ye ko n y'a dalen y'a kan gɛnya bi joli o bɛ k'i kɔ la i t'a fɔ n y'a dalen y'a kan dɛ a bɛ hakɛ to i b'a fɔ n yɛrɛ de y'a yaala hali n'i y'a dalen y'a kan sariya mago t'o la ko f'i ka fɛn yɛrɛ ye fɛn la aha a faamuna wa o bɛ se ka kɛ wa o bɛ se ka kɛ fo seere 4 k'o ye o bɛ se ka kɛ o tuma na ala bɛ fɛ ka jɔn sutura di malgré cɛnnikɛla don mais silamɛ setanɛ sera la ala t'i fɛ a ka malo n'ala bɛ fɛ a ka malo kiiri bɛ kɛ tan hali cɛ yɛrɛ kelen man cɛ bɛ se k'o ye wa ɲɛ b'u la i bɛ se k'o ye wa mais ko fo seere 4 bɛɛ k'o ye pour que sariya ka boli kan o tuma na o kɔrɔ ye ko ala t'i fɛ o yɛrɛ ka kɛ sariya bolila minnu kan hadisaw de nana n'a ye n'o tɛ kuranɛ mumɛ bɛɛ farala kɛrun tɛ yen k'a fɔ ko ka jɛnɛyakɛla kɛru k'a faga o tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a tɛ yen mais hadisaw ko kira y'a kɛ o ye parce que a bɛ nabilayi musa ka fɛn kɔnɔ kitabu kɔnɔ tawureta kɔnɔ ko o farala kɛru kɛra ye a b'o o kɔnɔ k'a fɔ ala ko n'a ye npogotigi sɔrɔ ka sɔrɔ a furulen don c'est-à-dire npogotigi min ma di cɛ ma fɔlɔ mais a ti npogotigiya la bilen ko a ka taa jɔ a fa ka da la ka gabakuru kɛ k'a kun ci a fa ka da la o de bɛ tawureta kɔnɔ o de bɛ tawureta kɔnɔ mais alakira sɔrɔ silam a ye baara kɛ ni kiraw ka baara ye yanni fɛn dɔ tun ka d'a yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma o kɛra o mais anw ka kuranɛ kɔni kɔnɔ farala kɛrun tɛ yen wa mali ye silamɛ jamana ye ne t'a dɔn u mago bɛ min na silamɛya la o n'u mago b'a la ko silamɛ jamana kafiri tɛ yen hali alakira tile la o ma kɛ hali kira tile la silamɛ jamana si tun tɛ alakira bolo kerecɛnw tɛ min kɔnɔ a tɛ yen a tɛ yen kira ni kerecɛnw balola ani yahudiyaw balola a ka silamɛ jamana kɔnɔ alors mais munna an yɛrɛ n'u ti balo an ka kɛ silamɛ jamana ye an ka kɛ silamɛ jamana ye an balilen don munna mali la faamaw donna ni mun cɛ an ka diinɛ na mun musow durangolo bɛ yaala i ɲɛ b'u la i ɲɛ b'u la n'i ye muso durangolo natɔ i ɲɛ bɔ yen mais i jija i den kan'a kɛ i muso kan'a kɛ mais n'i ye walita natɔ ye i jɛngɛ a ma ban wa n'e kelen ta tɛ jamana ye i ɲɛ gɛrɛ i la dulɔ bɛ min dulɔsow bɛ yan dulɔso tɛ min jamana kelen fɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko dulɔso tɛ yen o ye jamana jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ bi a fɔ hali ala kira tile la dulɔ tun bɛ yen kira ka silamɛ jamana kɔnɔ dulɔ tun bɛ yen Seydina Umaru ni dulɔ minna joli falen bɛnnen bɛnna aw ɲinɛ silamɛya u ma silamɛya kalan o u ye fɛn o fɛn kalan taa mɔgɔw nɛni don Seydina Umaru ni dulɔminɛw tun bɛ bɛn u binnen don a nana se dulɔminɛ diyanen ma a tɔ kan a ko e minnen don wa dulɔminɛ y'a kun kɔrɔta ka Umaru fa nɛni ko a minnen don e ko di Umaru ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko an ka taa Umaru ma n'i ye ten a b'i minɛ de
goya bi shekin bi taa k'i kɔ la mais nin ye umaru fa neni a falen dulɔ la umaru y'a to yen ka taa cɛ ko a ma ko umaru hadu ma k'a la dɛ a ko ziranna de ala ka hadu ye goya bi shekin ye mais a ye n fa neni ne dimina n kɛtɔ k'a bugɔ n kana na bɔ ala ta kɔnɔ k'a kɛ a ye ne fa neni n bɛ n ta sara ye ko o de la n y'a to yen kumana n bɛ fɛ k'a fɔ Seydina Umaru tile la dulɔ tun bɛ min o kumana aw mago bɛ silamɛ jamana jumɛn na ala kira yɛrɛ tile la dulɔ tun bɛ min kira ka sahabaw y'u min cɛ dɔ tun bɛ n'a fɛ yen tuma bɛɛ a b'i min f'u y'a tɔgɔ da himaru kira ka sahaba dɔ a b'i dulɔ min k'i fa n'a nana kira b'a fɔ i minɛ don dɛ o yɔrɔ bɛɛ kira b'a ka samara ta k'o wala kun sahaba tɔ minnu bɛ yen bɛɛ b'i ka samaraw bɔ u b'a susu sini tuguni a b'i min ka t'i i bi kira ka yɔrɔ da la dɔw y'a danga kira k'u kana danga k'u ka dugawu k'a ye k'u ka dugawu kɛ ala k'a bila o kumana e ko dulɔsow bi yan dulɔ tun bɛ min kira yɛrɛ ka silamɛya kɔnɔ alors mun don n'i ko jɛnɛyakɛlaw bi yan i janto i ka kurusi jala la kɛ min ka jugu jɛnɛya la n'i diyagoya la dɔw kɛ i ta bila i kun a ma ban wa kira ka sahabaw a fɔra aw ye ko kira ye faralakɛliw kɛ a ye faralakɛliw kɛ mun na jɛnɛyakɛlaw tɛ yan jaa kun bɛ kɛ kira yɛrɛ ka silamɛya tile la o o kumana e ka silamɛya bɛna bonya kira ta ye wa a y'a to an ka dɔnmɛ an cilen don ka bila nin baara in na ani an bɛ ala nɔfɛ o ka jan ɲɔgɔn na an yɛrɛ bɛ fɛ sa ka ganimɛ sɔrɔ ka mɔgɔw fa k'u ka nafolo cɛ o b'an kɔnɔ ani an bɛ ala nɔfɛ o ka jan a to mɔgɔw ka lafiya n'i ye silamɛ i ka ala ko kɛ mɔgɔw to yen i da ye ci fɔli ye mais mɔgɔw t'i lafiya mɔgɔw t'i lafiya a to mɔgɔw ka lafiya mali ye silamɛ jamana de mali ko ko ni kɛmɛ don a bi kɔnɔntɔn bɛɛ ye silamɛya ye an b'an ka faamaw fo u ye mawuludu dɔw somɛ a bi sara u tilala ka denkundi somɛ a bi sara ala k'u sara silamɛya da to ye an b'aw fo an ka kerecɛnw an b'a fo boli sɔnnaw ala ko n'a y'a bila o de ka ɲi nka n'a ko a t'a bila ci sera a ma dɛ an t'a fɔ ne ni an t'a ba ne ni n'i ta ma se silamɛya ma silamɛya ta tɛ s'i ma ala kira wulila k'a jɔ yahudiya su ye yahudiya su natɔ kira wulila k'a jɔ mɔgɔ min y'i jɔ ka kafiri su bonya o bɛ kafiri ɲɛnama dɔgɔya n'a ta ma s'a ma n'ala y'an fara ɲɔgɔn kan don dɔ la an bɛ walanwala di kɛlɛ yɛrɛ kun ye mun kira ye kɛlɛ minnu kɛ a sababu ye mun ye nka a ye don silamɛya la kelen t'a la a bina an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini a banna amin o la silamɛw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn kanu a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ silamɛw la a ye hinɛ kerecɛnw na a ye hinɛ bolisɔnnaw la n'ale ka kuma don dɔ ye ale ɲininka a ko mun na e ye nin ɲumanya in kɛ i ye ɲumanya min kɛ dɔ dira kafiriw ma Seydina Ali ko k'o de bɛ kɛ o ko n'i ye ɲumanya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko fila dɔrɔn kelen don imma akhun laka fi din aw naziruka fil khalqi ko i mana ɲuman kɛ yɔrɔ o yɔrɔ waati bi n'i y'a kɛ silamɛ ye o y'i balima silamɛ ye n'i y'a kɛ kafiri ye o y'i ɲɔgɔnna an fa adamaden dɔ ye u nana ka na an bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma ko jagoya diinɛ a y'a faamu silamɛ bɛɛ ye kelen ye ni min banna o ye khawarijuw de ye mali ye silamɛ jamana ye dɛ mɔgɔ si kana aw nɛgɛ ka hakilila jugu don a la ko mali ka kɛ silamɛ jamana ye
Mali ye silamɛ jamana ye ka tɛmɛ Makan kan. Mun na? N ye musow jira a la o. Fo duguma fɔ sanfɛ a bɛ hijabu tigi filɛ. Bere taara nin dɔ fɛ. Mais Makan ta ye diyagoya ye. N bɛna jamana dɔ tɔgɔ fɔ n t'a fɔ bilen. Jamana arabu jamana dɔ. U ka président bɔra k'a déclarer ko ka mɔgɔ diyagoya c'est-à-dire ka finifin don. Ko finifin don bilala bi. U ka président de ye nin déclarer Uroa quoi. Uroa y'a déclaré ko finifin don ti wajibiya bilen. Ko maa si diyagoyalen tɛ i ka finifin don. Wallahi. Musow de u ye min kɛ i b'a dɔn. Musow de donn'u ka so valise. Mɔgɔ kelen bɛ se ka bɔ ni valise 10 ye. U b'u to étage kan de k'a fili ka jigin. Parce que a fɔra ko finifin don ti wajibiya bilen. Carré bɛɛ bloquera. Gouvernement de tilala ka mairie mɔgɔw wele. Olu ka sɔrɔ ka wuli sisan. Ka mobili baw ta camion baw. U bɛ valise finifin valise cɛ k'a kɛ camion kɔnɔ. Fo ka taa dugu jɛ. Bɛɛ y'i ta bɔ k'a fili. Parce que u kun t'a kɛ Ala kama. Se kun t'u ye de. Mais anw taw disa ye kun minnu na bɛɛ b'a la Ala de kama. Bere tɛ yen muru tɛ yen. Anw bɛ Makan ɲɛ o la. C'est-à-dire ni mɔgɔ tigɛr'i yɛrɛ la tu es 0. Farafin tigɛra a yɛrɛ la kojugu. N donna diinɛ na nka fo n ka k'a siya ye. Non. Diinɛ bɛ dusukun de la Ala bato i tɛ kɛ arabu ye koyi. Wa i tɛ ganimɛ wɛrɛ sɔrɔ yan dɛ. N'o ko bɛ min kɔnɔ i bɛ taa lahara. I tɛ ganimɛ sɔrɔ yan. An k'u fa k'u ka fɛnw ta. Ayi o banna o. O banna dɛ. Inch'Allah o banna. Baya ko ka baya kɛ. O y'an taala ye. N y'a fɔ aw ɲɛna yan Alakira sallallahu alaihi wasallam an ye karamɔgɔw wele o. A ka sahaba cɛ kelen masa min ma layidu 6 ta a tɛ yen. A tɛ cɛ la a tɛ muso la. Kira ka sahaba bɛɛ ye nin layidu 6 ta. Kuranɛ ko k'a ta. Maa o maa tubira kira bolo a y'i tubi ni baya ye. U ye Makan mufti ɲininka. Ko cɛ dɔ bɛ Mali la k'a kɛlen bɛ ka fitinɛ wuli. Ko fɔ mɔgɔw ka baya kɛ k'o ye silamɛya donkan ye. A y'u jaabi lɛtiri de la ko tiɲɛ don. Ko Ibn Baz ko a ye mɔgɔw don ko Alakira ye mɔgɔw tubi ni la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ye. Ko a ye mɔgɔw tubi fana ni baya layidu 6 ye. K'o kɔni ye wulibali ye. Ko mɛ n'a sɔrɔla a bɛ mɔgɔw wele n'a yɛrɛ ka fɛn de ye Ala ma min don diinɛ na ko o y'a ta ye o binnen don. Fɛn o fɛn n'i y'o don diinɛ na ni Ala n'a ka kira ta tɛ k'o binnen don. U ma sɔn ka nin lɛtiri in di dɛ u y'a dogo. Ne taalen Kongo de ne y'a sɔrɔ yen. U y'a kopi bɔ ka di ne ma. Baya kira ko n'i y'a kɛ n'i y'a dafa ko i kana sigi i t'i jɛni. U ko kira ma n'an y'a kɛ n'an ye dɔ tiɲɛ dun kira ko hakɛ bi k'i la diɲɛ na yan. N'o hakɛ kɛr'i la o y'a bannen ye. N'o ye n t'i fila fara Ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n t'i suɲɛli kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. E ka nin layidu 6 in lajɛ karamɔgɔ min bɛ nin kɛlɛ. An bɛ sa nin kan dɛ. Kuma janyana an bɛ jɛ ka nin layidu in ta Ala ɲɛ kɔrɔ. Ala ka kɛ an géré kira ka mawuluduba in na denkundi ye ka mɛlɛkɛw ka kan géré. Mɛlɛkɛ min bɛ yan bi o ka ca mɔgɔw ye. O tuma na an ka jɛ ka layidu ta Ala ɲɛ kɔrɔ. N t'i fila fara Ala kan. N t'i fila fara Ala kan. N t'i suɲɛli kɛ. N t'i jɛnɛya kɛ. N t'i n den faga. N t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ala k'a minɛ. A y'a sigi an ka gɛrɛ Ala la an k'an ka hamiw jira. A y'aw sigi a y'aw sigi. An bɛna kuma se tigɛ Ala fɛ sisan. An bɛna kuma se tigɛ Ala fɛ. A ye mankanw da. A ye mankanw da an k'an ɲɛsin Ala ma. N b'a ɲini bɛɛ fɛ dugawu ninnu kɛtɔ
aka dugawu kɛ Mali ye aka dugawu kɛ Niger ye aka dugawu kɛ Burkina ye aka dugawu kɛ Laginɛ ye aka dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye ko Ala kana balawu don a si kɔnɔ balawu bɛ minnu kɔnɔ Ala ka balawu bɔ Ala ka jamana in lafiya Ala ka jamana denw lafiya a y'aw sigi an bɛ k'o ŋaniya hami wɛrɛ min b'a la a k'o fara a kan mais layidu min don ne ti mago ɲɛ dɛ mais yanni san wɛrɛ cɛ n'Ala y'i kɛ cogo min na i yɛrɛ b'o ye Ala ye seere ye mobili dama min tile jirara n na Ala ye seere ye du dama min n bannen tile jirara n na ko n ye dugawu kɛ kɛnɛ kan yan mana a yɛrɛ k'a labɛn a k'a ka dugawu ŋaniya min ta ye denko ye min ta ye wariko ye min ta ye jɔyɔrɔ ɲini ye a si o si min ta ye banako ye miniti 2 an bɛ k'an ka hami yira Ala la an ka sɔrɔ ka fatiha ta miniti 2 an bɛ k'an da de an ka kuma Ala fɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد اقضي هوائجنا فرج همومنا واكشف همومنا واستر عيوبنا واهدنا إلى صراطك المستقيم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فالحمد لله رب العالمين بارين أكون شرا نشوغاين لا مولودو على دعوني سو شرفكاي لا سليمينك ودي كونينيه هكلا بلا جليا كاتا تاسرا كونو وأكوني لايدو من تسلمويه أيا بلا جلين فوكا بي ولا ambe ala deli famiyal nyuma ala ko di ama ka duwaw kɛ shirifkɛ ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen san wɛrɛ bɛ ala bolo ala ka si dama ka kɛnɛya dama a kana ye nin kɛnɛ ka k'an wasa ka tila ka an dusukun lami ni fɛn wɛrɛ min ka boni nin bɛɛ lajɛlen ye ka jamiyatul ansardin a ɲɛmaya so fo ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la ka ansaru bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔra jamana wɛrɛ la kana bɛni mawludu ye ɲina an b'a ɲini ala fɛ ala ka segini bɛɛ lajɛlen ɲuman ye wa aw minnu bɛ yen ni aw bɛ jamana wɛrɛw la ni ŋaniyaw kun bɛ aw kɔnɔ kana bɛni ni mawluduba in walima aw kun bɛ jamana in kɔnɔ aw ma se ka mawludukɛyɔrɔ lasɔrɔ ŋaniya ɲuman min n'aw y'a ta k'a ɲɛsin n'o de ye ka baara in don hɛrɛ la k'a kun cɛ hɛrɛ la o kama ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen mago dilan ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka jamana yɔrɔ yɔrɔ de bɛ yen ko gɛlɛya b'a kɔnɔ ala ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen wuli an bɛ duwawu laban ni an ka armée malienne ye su ni tile mun bɛ wulikajɔ la jamana ye jamanadenw ye an bɛ ala deli u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'u se ala k'u kisi k'u tanga mun blesselen don ala ka kɛnɛya d'u ma ni Sherifu Usman Madan Haidara n'a barika ye ala m'o kɛla wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم